Kaira, Allah kira yawan kaira, dare dare Muhammadu yawan mati Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu. Kaira kaira, Allah kira yawan kaira, dare dare. الحمد لله الكائل في محكم تنزيله قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون ثم الصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين بعدين تفسير فلا جباو ملكنا ملكو كان كوفوكا ولي من سانغني واتي اكو نما دليل كالا تنو على من كاكا قرن باكنا كو محمد افويه يا الله تعالى فسمانتي اناكا هنا كان نيسون جاودي تشكاي كاتم فمبلا جلين كامي كامي فرانيا كونكا كيشيني نما كو يني الله فاكا كدافن لا سهرما كالمي تشراك هنا كو سو دافن بلا جلي محمد كودو اني اسمو سنما بي واجولي كنا كونو امبا دنيا كفو امبي كودو فار جمانا كا دوغلا ميمبي وليكو azupe islamia demeton jakulu bambe jien kono jami'iyya to ansarudin obolo fara mimbe azupe kaufe ladado obolo be yini ke anfana ankara mo fe asiyidu sharif usman maran haidara aka denkilen du ma mimina islamia nyeda nyuma ngira o kamara kono yinanta yin ladati mera ka be février kalo sambafla ani mugani woro mi bolo bena harun rashid haidara nurul islam ay mawludu kenanyana maya azupe kauye bara bela jele nundo na ni maba welele unka bunya kumauye anka jankulu sheria nyoko fe ambe Allah ta'ala tanno kala tanno korokan masami tura asibra yala ka ayan luna ba si an maya wuladanna a togo fora amma ko abena na an si usila an ba konna si masaka to ayima siraka an yima soro ambe Allah ta'ala barakala lona mi ye ala kira kintabaga ye lona mi ye sira lalagabaga ye lona mi kuma bɛ adamadenw gisun ko ka nɔgɔ bɔ a la a nana baara min n'an b'a ɲini Alahu Ta'ala fɛ k'a fanga se Ala ma o kɛra a bɛ na fɛn o fɛn fɔ k'a bɛ sababa ma Ala ma o kɛra kene mi amba ka amba ina Alahu Ta'ala fe ka sutana yoro majnya kene na Ala ma o kɛra ka an sigi ni Alahu Ta'ala ta tɔgɔ ye mi ye bismillah ye ka an wuri ka bɔ kene ni kan ni Alahu Ta'ala ta tano ye ni alhamdulillah ye akaba tala ka kan be Ala ma o kɛra masai sherifu ka sigi bla an kene nyene bi azupe du koloko kan ka sherifu fo ka fo karangare nyala an mamake ne Sheikh Sherif Usman Madan Haidara ka fo dante folimna ololo kelen ken be bi ka dian beke fa kelen ba kelen foni min ku ite do kanda kuru kono albisa ala kama kana baganyumaye ala kama kana baganyumaye anga nyamo no bena kuma mi fo shunna albisa ametolo ala ka dama ala ka baradu sudana abola dembaya wala bismillah ka kosegi dembaya la alhamdulillah ala ko ke la mbena bakabala jeli fon sunna ala ka bisunna bla nya harjago la atike be min ka kene soro sunna ambi ala fo ka barakada ko ala ni ci fe amanga karamo fo karamo me tabalika amo bela jenu fo kanga association président fo kanga section président fo kanga fédération président fo mi Ibrahima Sangare ani Balajalo amo fo ko walimalo ananga kurisa régile Balajalo no bolay ambi anga sécurité fo kanga organisateur fo kanga nyamo bela jenu fo kanga muso nyamo be fo association président be en section président be amo bela jenu fo no bola manga marraine fo kanga parrain fo ko walimalo ko barkada amanga caméramanu be fo kanga zigidala be fo no bolay ame kolongolo kata malibala
an bɛ Sheikh Sherif Usman Madan Haidara alimun alama fahimu fahama shamsi shumusu sabu n'ale kun tɛ anw muso kun tɛ sutura ta n'ale kun tɛ anw muso kun t'an cɛw bonya n'ale kun tɛ anw denw kun tɛ dɔgɔw den ye donc ale kama anw bɛ nin yɔrɔ in na ka kuma bi ka kɛ délégué féminin de la mairie donc an b'a fo ka waleɲumandɔn ale ka silamɛya ɲɛ yira anw la ka langanabiri ɲɛ yira anw la ka cɛ bonya ka bɛɛ mɔgɔ bonya cogo ɲɛ yira anw la an b'a fo ka waleɲumandɔn n'o bɔla yen an b'an ka nɔrɔtigi fo arabu cɛ kɔni an b'a fo k'a belebele k'a bɔla ka so a nana ka so sunna a tun ka di minisiri ye Ayise min ye an ɲa président de l'Assemblée nationale ye mais bɛɛ b'a lɔn ko baara dɔɔni tun bɛ Côte d'Ivoire bi min ye gouvernement kura sigi ye o de kosɔn a ma se ka se yan mais a ko an ye se yan ka na a y'a foli fɔ an ɲɛna n kelen fana mana sunna la délégation comprend El Hadj Yakuba Hassan azo bébé ko Yakou Kakao, El Hadj Abdelrahman Bonkungu, qui est mon mari, mon beau-frère. Il y a également Diara Alassane et Bonkungu Mohamed. Nere Toroina Toroma Bamba, Madame Bonkungu. Sunna premier, je dis tout premier ministre, président de l'Assemblée nationale, mi azope député. Katla kake azope président du conseil régional. Katla kake Ansardine ya parrain. Ko kana fo Ansardine Diamant Koutouye. Ko aba nyini afe. Abaye faraneka mi a chirade. Ka nyini Cheikh Madan Haidara Denchefe. Aye duwaw azope ni région de la Mébé. Ka duwaw région de la Mébé, ka duwaw azope, ka duwaw azope denouye. Parce que azope du barakane. Azope un chèque belé flale temena azope. A premier que la chèque amaoulaye. A flana que la chèque Haidara rei. C'est chèque Haidara Madan Haidara. Nous chèque belé. Olu bɛ ala y'a mɔgɔle olu bɛ nana azope a yɛrɛ ɲaba azope taga cogo la donc o tigi dencɛ fana nana azope ya bi min ye kira belebele o mɔden a tɛ se ka kɛ n'ale m'a ɲini ni famille bani fɛ parce que bɛɛ b'a lɔn ko famille Haidara ni ala ka di famille Haidara ye ala mɔgɔ le ye ko k'a ɲini ni famille belebele nin fɛ k'o ye dugawu don jamana ye ka dugawu don an y'a jamanatigi min ye Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ ye ala ka fanga d'a ma a ye se ka jamanadenw bɛɛ ta ka dugawu don azope bɛɛ ye azope sigibaga bɛɛ ye ala ka baraka don azope la ka dugawu don azope silamɛw fana ye parce que ale bɛ place min na ala ni azope silamɛw y'a dugawu donc ko ka dugawu don azope silamɛw bɛɛ ye a ka d'a ye fana ni chèque bɛ se ka dugawu don dugawu kɛnɛkɛnɛ don jango ale ka baara min damina min ye azope misiriba ye a kana dan ni misiriba kelen ma dɛ région de la Mébé dugu bɛɛ la ale ye se ka dɛmɛbaga sɔrɔ a yɛrɛ la ka misiriba lɔ dugu ni kelen-kelen bɛɛ la ko a bɛ a ɲini chèque fɛ chèque y'o dugawu don ɲina ale sela ka place kelen di Ansardine ma ka taa ye ji la a b'a ɲini chèque dugawu don sangɛrɛ ta ye multiplier ka kɛ looru ka kɛ tan inchallah o se bɛ ala ye ko a b'o dugawu ɲini chèque fɛ an bɛ nabaga bɛɛ fo maa o maa n'a sen a yɛrɛ seya ka daminɛ an ka dugu ɲɛmaaw la administrateurs ani élus ani an ka diinɛ ɲɛmaabaw ka daminɛ COSIM na ani diinɛ association SERF fɛn ka yɛrɛ sɔrɔ an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen an b'an ka dugutigiw fo ka tila ka an ka parrain ka délégation fo n'o de ye conseil régional ye an ka foli b'u ye ka tila ka f'u ɲɛna ko Ansardine ko an tɛ ɲinɛ ni maa o maa ni ye ɲumankan ye n'an ni jɛra fɔ lahara an tɛ ɲinɛ i kɔ
nin kɛnɛ nin kan an bɛ ala deli ala ka hinɛ an balimakɛ la n'o de y'u baarakɛɲɔgɔn ye Enza Kone la ala ka hinɛ la u ye dugawu min ɲini n'ala sɔnna Ustaz bɛna dugawu kɛ a b'a ka zopi a b'a kɛ patron ye n'o de ye président du comment on appelle c'est Patrick Achi Inch'Allah président de l'Assemblée nationale an ka foli an b'a ɲɛsin an karamɔgɔ la n'o de ye a Sayid Harun Rashid Haidara vraiment il nous est honoré a y'an bonya fo ka s'a dan na an ye sira ɲini an karamɔgɔ fɛ n'an fa n'o ye Sheikh Usmane Madani Haidara ye n ko an bɛ fɛ Arɔn kana sen jɔ an ka mara la cɛkɔrɔba ye sira di an ma a y'a sɔrɔ Arɔn yɛrɛ degunnen don a ka sɔrɔ a ka programme chargélen don a ko région Lamé Ibrahim Diallo n bɛna n sen jɔ ye n bɛna jɔ ala kama n bɛna jɔ kanu kama a bɛ to k'a fɔ sɔn ko ne ka cɛsiri sababu la an sera ka na yan mais ɲɛmɔgɔba tɛ yen ko mɔgɔ ɲuman de bɛ yen n b'a fɔ président a n'a ka jama ɲɛna a n'a ka bureau ɲɛna a ka vice président ani mon collègue de travail et mon bon petit le formateur Abdourahmane Zangoni ka fara baarakɛɲɔgɔnw kan Bala Diallo Fatim avec mon frère de sang Idriss Diallo l'imam Idriss Diallo d'Anyama m'u bɛɛ fo ka tɔnden bɛɛ fo bɛɛ ka cɛsiri la k'an ka marani fo kɛnɛ nin kan n'o ye madame Madi Kakao ye ko an ka foli b'a ye an ka cousin maman an b'u fo u ka kɔnɔndiya n'u ka cɛsiri la imamba su in na a ye weliko 2 de kɛ min na wa n ko to yen fɔlɔ Ustaz ma se yan fɔlɔ ala sɔnna an nana wele n ko Ustaz na kuma sera imamba n'a ka délégation nana ka na sigi an ka foli b'u ye u ka yɛrɛmajigi la ani kalandenw bonyali la ani Ustaz bisimilali la nin kɛnɛ nin kan yan an ni sɔn ka di kojugu délégation min bɔra Mali la min bɔra Abidjan an ka bureau national fana bɛ yan an sara bureau national bi yan an ka secrétaire ɲɛmaaba bi yan n'o ye Bajan ye an ka foli bi bɛɛ lajɛlen ye vraiment nisɔndiyara kojugu an ka numukɛ an ka bagakɔkɛ fana bi yan an ka journaliste n'o ye Mutar ye vraiment an b'a fo Atogoro celui qui regarde le film Atogoro voilà le traducteur qui est là assis à côté du Cheikh Mutar Bagayogo voilà Atogoro film ni ne b'a a la kalina i bɛ nin kumakan de mɛn Atogoro film na Sherifula la donc ale de filɛ nin ye Morikɛ Bilen en commentaire Bilen Jelikɛ Bilen Namugɛlɛya Bilen Dɔgɔtɔrɔ Bilen Terikɛ Bilen tout est Bilen ici Ardina Bilen alhamdulillah. O kɔfɛ an bɛ an ka bureau national ka jɔyɔrɔ de la min ɲɛmɔgɔ ye Aliyaji Adama Sanogo n'ale de Amsadini international jamana 40 bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔ ye nin wagati in na tan ala y'o ɲɛmɔgɔya kalifa ale min na nin wagati in na ale kun kan ka jɔ ka nin discours de kalan an ka seedi ɲɛfɛ mais ala sɔnna a bɛ déplacement la nin baara kelen ninnu na Mali la ale b'an karamɔgɔ kɛrɛfɛ nin l'heure na hali bi an bɛ dugawu kɛ ala ka a ɲuman segin ka na di an ma yan an yɛrɛ min b'a kɔ yan ka baara ninnu sabati an bolo ala m'o kɛ la kɔfɛ an bɛ foli ka ɲɛsin an bɛ fédération min na nin komi an ka Ustaz bana kuma bɛɛ fɔ la mun yɛrɛ kun b'an kɔnɔ k'a fɔ ale caman b'an ka kuma la fédération Lamé an b'a ɲɛmɔgɔw fo Amsar Kunda ka tila ka a cousin fo min an taara imam fo bi an b'a fo imam Bama an b'a fo sabula ko te ko i bɛ fɛn bɛɛ minɛ dunan na fo kɔlɔsili a ka Sherifu Kanu an b'a dɔn depuis bi tɛ Ustaz dɔrɔn tɛ dɛ karamɔgɔ denw tɛ dɛ
karamɔgɔ mɛn na an b'a dɔn azope yan kuma caman an bɛ na kɛnɛ ninnu kan yan ni nin tɛ n'an taara foli kɛ a la a b'a ka amisari kanu yira a b'a ka karamɔgɔ kanu yira a bɛ fɛn bɔ k'a di karamɔgɔ olu yɛrɛ dɔw ma a dɔw kɛra ɲɛna n y'o seere ka tila a bɛ déplacer fɛnɛ ale bɛ jɔyɔrɔ min na nin ka tila ka déplacer ka na an ka kɛnɛ ninnu kan an bɛ taa kɛnɛ caman kan imamu ka na an ka kɛnɛw kan kuma caman ale bɛ jɔyɔrɔ min na nin vraiment a kɛ dɔgɔ an b'a fɔ a ka amisari kanu na a ka karamɔgɔ kanu na an ka nurul islam a y'o de fɔ bi ko n'i ye mɔgɔ bonya ko i bɛ ka min bonya kana ɲaga a yɛrɛ la min b'a bonya o ka bon n'i ye an b'a dɔn a imamu mɔgɔba don hali bi jama min b'a kɔni ala ka ni jama ni kan bɛn amisari dini kalifalen b'a la yan parce que an bɛ kuma la bureau national de tɔgɔ la Côte d'Ivoire bɛɛ tɔgɔ la donc fédération y'an ka lasigidenw de ye n'an ye min kɔlɔsi ɲɛtaga la an b'o fɔ imam bama an ka mɔgɔ min b'i bolo yan o kalifalen b'i la baarakɛɲɔgɔnya la hali bi ala k'i ni cɛ ka bɛn ala k'a ni cɛ kan bɛn vraiment an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn min bɛ yan min ye Pɔribo Yaku n'a baarakɛɲɔgɔnw ye sécurité organisation sira kan n yɛrɛ ɲɛfalen b'u la kosɛbɛ u ka baara kɛcogo ɲɛna vraiment ala k'a n'u sara baara ni ala k'an bɛɛ fanga si an ka serifu kanu ala kana kɛ da ye an ka serifu kanu a nafa ala kana da diɲɛ nin kɔnɔ yan a nafa dabɔra ali ka diɲɛ ɲini min kama ala k'o nɔgɔya an ye ala k'o nɔgɔya an ye an tɛ bɔ kuma la fɔ an balimamuso a ye min fɔ sisan an ka honorable Patrice Asikan an b'a ka waliɲuman dɔn n b'a dɔn n'aw hakili b'a la an ka golokansigi min ye Amadu Tijani Hayidara ye ale ka nali dɔ la yan an kan ka wajibi kɛ terrain dɔ kan terrain tun bɛ chantier la hakili la ala ma hinɛ kɔnɛ exam min banna nin o ko wajibi tɛ se ka kɛ terrain kan mɔgɔ ko wajibi tɛ se ka kɛ terrain kan mais a don ne ni a ka délégation dɔ taara kɔnɛ agent fɛ yen a ko a bɛna premier ministre wele en ce temps il était premier ministre a ko ni amisarudini don basi foyi t'ale fɛ u ka yɔrɔ di wɔrɔ tun bɛ chantier mɔgɔ min bolo entrepreneur min bolo a ko bon ni fɛn bɔra a di kɛ a ko k'a di lui la sim fɛn o fɛn mɛnɛ bɔ a la hakili la o sara n nana kɛnɛ kelen kan an y'a bonya ma segin k'a la an bɛ min fɔ an bamuso ɲɛna mɔgɔ si de tɛ tɔn in bonya f'i ka barika sɔrɔ Patrice a ka bonya tɔ bɛ kɔfɛ an b'o dɔn ala fɛ an b'o dɔn fiyewu siga foyi t'o la a ye duwawu ɲini kɛnɛ min kan a y'a ɲini yɔrɔ la komi ale yɛrɛ bana k'a bɛɛ fɔ ninnu tɛ foyi ɲini ala fɛ n'a ma kɛ i b'a fɔ a tɛ e b'a fɛ a kɛ waati min na a ma kɛ ten sinon a bɛ kɛ quoi. Kɛnɛ sanuma in ka an karamɔgɔ denkɛ Harun Rashid Hayidara Nurul Islam a ye laseliba k'an ye nin kɛnɛ in kɔnɔ an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. An ka ɲininen kɔfɛ ala faama fɛ ka bɔ sitanɛ danganen tɔɔrɔ ma ka wo an bɛ sinji kɛ ni Alahu subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barikama ye. O ka kan. Allahu akbar. Ala mun ye diɲɛ hinɛ lɔ tigi. Allahu akbar. Ala mun ye kow daminɛ. Naam. K'aw ni o ala kelen bɛ kow laban. Allahu akbar o bɛ kɛ. Ka kisi ni nɛɛma ɲini o ala ba in fɛ. Naam. A ka o jidi an kuntigi kan ni Muhammadu do sallallahu alayhi wa sallam. Wa sallim. Allahu akbar. Ajra. Ani a soninge sanumaw. Tiɲɛ. Ani a ka sahaba ɲumanw. Naam. Ani aw ni ne mun sɔnna ka kira ba in nɔfɛ tugun fo ka taa se lahara jɔn don. Allahu akbar. Nin kɛnɛ in kan ka fɔlɔ ka ala fo. O ka kan. Ka ala wale ɲuman dɔn. Tiɲɛ. N badenw ka ala barika da. Allahu akbar. Ala mun sɔnna kan ani an balimaw. Ani an sinjiw ni an kanuɲɔgɔnw ɲɛw kɛ kelen ye bi. Azope kɔnɔna na ni ka bɛn le 23 premier mois 2026 an bɛ o ala wale ɲuman dɔn. Allahu akbar ka kan. Ka o Côte d'Ivoire kabakolo ga kɔrɔ kɔnɔ. Tiɲɛ. Allahu akbar. Ka naba bɛɛ lajɛlen fo. O y'i laminɛ.
cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔ mɔgɔ ma i ka ciw bila ka jɛ i ka baaraw kɔ ka hadari nin kɛnɛ barikama in kan yan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ka aw fo ni silamɛya foli ye ka aw fo ni badenya foli ye ka aw fo ni kelenya foli ye ni o de ye ala ka kisi ni nɛɛma kɛ ne ni aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kan Amin ala sɔn nin kɛnɛ in kan an bɛ foli fɔlɔ an ka autorité la o ka kan députéw ka ɲɛma o mun ye an ka parrain ye an b'a fo nin kɛnɛ in kan Allahu akbar a y'i laminɛ fitiriwale ye kafiri de siga t'o la mɔgɔ o mɔgɔ ye ɲuman k'i ye a tigi ni foli ka kan siga t'a la Allahu akbar k'a fo jigiya la ansaruw ye nin dugu in kɔnɔ Allahu akbar a ye an baw ani an faw minnu fana bila ka na représenter ka na a nɔna bila nin kɛnɛ in kan an b'u fo o y'i laminɛ Aidara o ye an wasa siga t'a la ka u waleɲuman dɔn ka u barikada u ka cɛsiri la Allahu akbar kɛra nin kɛnɛ in kan an karamɔgɔ caman bi yan o bi yan an ka docteurw caman bi yan an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo Allahu akbar o y'i laminɛ karamɔgɔ sen i yɛrɛ se nin kɛnɛ in kan an ka foli bɛ a bɛɛ lajɛlen ye Allahu akbar Aidara ka foli belebeleba ta ka o ɲɛsin an ka alimami ba ma Allahu akbar nin kɛnɛ in kan garibu b'a fɔ a ye ko ani ce a ka bonya na Allahu akbar a y'i laminɛ ka ne ye nin fɛ yen bi i y'a fɔ n ko maaba de bɛ maaba dɔn i ye maa o maa ye ka maa bonya o b'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ fɔlɔ de ka bon siga t'o la an bɛ an ka alimami fo a y'i laminɛ bi an donnen dugu kɔnɔ an taara fo o kɛra Allahu akbar a ye kumakan sanuman minnu kɛ k'an bisimila ka o kun b'a bɔ siga t'o la nka ale ka tila ka a ka alimamiya bonya to a la ka a si kɔrɔ bonya to a la ka fara a ka nin dɔnniba in kan ka wuli ka na a sigi a denw ani a mɔdenw ni garibu gansanw ni kalandenw ka kɛnɛ kan ka an ma dan sɔrɔ nin na dɛ Allahu akbar dan t'a la an b'a fo Allahu akbar a y'i laminɛ nin m'a ka yɛrɛmajigi de yira ka a waleɲuman dɔn ka a barikada aw ni ye garibu parilen i b'a dɔn ko o bɔra yɔrɔ dɔ la dɛ siga t'o la Allahu akbar i m'an tigɛ cogo ye gulɔli b'a la a ɲɛ b'i la i jɛgɛjɛlen don nin ye ansarumusow nɔ ye Allahu akbar o ye tiɲɛ ansarumusow farala ɲɔgɔn kan bi ka gulokiba dagabana tigɛ garibu la ko a ka o don ka na alakira ka mawuludu ɲɛnajɛ ni o ye mawuludu denwulu ye Allahu akbar Kulibali an b'o fo o y'i laminɛ fini ye sutara ye yarabi ala ka n'u sɔn amin ala sɔn u bɛ mun fɛ yarabi ala ka o nɔgɔya an n'u ye amin den barikama bɛ ala bolo ala ka o caman di an n'u ma amin ala sɔn ala k'o kɛ muhamadu bonya kosɔn amin sɔlila muhammed wasalim Aidara docteur Zakariya Sidibe an b'a fɔ a ka karamɔgɔ kanu na Allahu akbar nin kɛnɛ in kan ka foli laban ni ansaru karamɔgɔw ye o don an b'u fo Allahu akbar i laminɛ ka Ibrahim fo Jallo n y'a fɔ n bɛ segin a kan an ka yan sɔrɔ a sababu belebele ye ale de a ye wulikajɔ caman kɛ munna nin turunin in bɛ se ka labɛn cogo di an b'a fɔ a ye ko a Jallo ka fara a balimakɛ kan ni o ye Jallo fana ye ka fara ansaru udu ansaru karamɔgɔ mamuru bɛɛ lajɛlen kan an b'u fo k'a fɔ an karamɔgɔw ye k'aw ko nin kɛnɛ in kan an tɛna kura fɔ o tɛ fɔ nin kɛnɛ in kan an bɛ hakili jigi kɛnɛ kan olu bɛ wajulu minnu kɛ u ka misiriw kɔnɔ u bɛ kutuba minnu kɛ juma na
an nana de ka na an balimaw ani u famana ka na ɲɛw da ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn hakili jigin an bi o kɛnɛ de ka sunɔ kura foyi tɛna fɔ yan ni olu ka kɔrɔlenw tɛ siga t'a la Allahu akbar Aidara ni Ala bi o fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ a ko Muhamadu fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin Allahu akbar Ala ye nin fɔ Ala kira ye tan a ko Muhammad fazakir Muhammadu mu'minu hakili lajigi i k'a dɔn hakili jigi a bɛ mu'mini nafa o bɛ kɛ Muhammadu fazakir Muhammadu mu'minu hakili jigi a fɔ mu'minu ye ko jahannama bi ne Ala bolo a fɔ mu'minu ye alijinɛ bi ne Ala bolo jahannama bɛ n bolo mɔgɔ mun ma sɔn ka dan n ka danw na Allahu akbar ne Ala ye feu rouge minnu bila mɔgɔ minnu sɔnna ka o feu rouge brûler o ma sɔn ka dan Ala ka danw na ko jahannama bi olu ye Allahu akbar Aidara mɔgɔ minnu ma sɔn ka dan n ka danw na kɔni mɔgɔ minnu sɔnna ka yada fazakir mɔgɔ minnu sɔnna ka yada Muhamadu hakili jigi i k'a fɔ jahannama bɛ yen cɛ minnu ma sɔn ka tile a musow ni ɲɔgɔn cɛ Muhamadu hakili jigi i k'a fɔ jahannama bɛ yen den minnu ma sɔn ka kɛ dugawuden ye Muhamadu hakili jigi i k'a fɔ jahannama bɛ yen mɔgɔ minnu sɔnna ka kɛ hasidiw ye ka kɛ nafigiw ye ka kɛ benzɔngɛniw ye ka kɛ juguyakɛlaw ye ka kɛ tiɲɛnikɛlaw ye ko mɔgɔ minnu kɛra tiɲɛnikɛla ye jahannama bɛ olu ye hakili jigi Allahu akbar Muhamadu i k'o hakili jigi fana ko mɔgɔ minnu sɔnna ka ko to ne Ala ta la ka dan ne Ala ka danw na mɔgɔ minnu sɔnna ka u yɛrɛ sutura muso minnu sɔnna ka u yɛrɛ sutura ka ko to cɛw ta la cɛ minnu sɔnna ka tile mɔgɔ minnu sɔnna ka jɛ jɛnɛyaw kɔ ka jɛ namaraw kɔ ka jɛ gulɔmiw kɔ ka u yɛrɛ bila Ala sagoya la ko alijinɛ bi olu ye mu'minu hakili jigi ka alijinɛ sira yiru la ka jahannama sira yiru la Allahu akbar Aidara nin kɛnɛ in kan an bi o hakili jigi ba dɔ kɛnɛ o don Allahu akbar ka bɛn jumɛn ma an kuntigi Muhamadu alayhi salam Allahu akbar o ka bangeni nisɔndiya Allahu akbar o don ni don ka bɔ Ala bolo ni kɛnɛ ka bɔ Ala bolo o de ye ka don dɔ ta ka nisɔndiya ko Ala kira bangena foyi tɛ silamɛya la mun ka bon o ye o tɛ yen o tɛ yen Allahu akbar ni dalilu jumɛn ye ko n'i y'a mɛn ko e bɛ ɲaamɛ fɛ e ti ɲɛ ni ɲaamɛ tɛ k'o kana kɛ fitiriwale ye dɛ suraka de n'a bɔra sahili kan Allahu akbar o cɛ ni e ko silamɛya don dɔw ka bon ka silamɛya kalo dɔw bonya k'o kana kɛ fitiriwale e ye o bonya dɔn ni jumɛn kuranɛ kuranɛ de ye o kalo bonya f'i ye ka o don bonya f'i ye kuranɛ yɛrɛ dɔnna jɔn sababu la Allahu akbar o ye Muhamadu de ye siga t'a la ale don Muhamadu de nana kuranɛ di e ma Muhamadu de nana Ala ko sira yire la Muhamadu de nana alijinɛ sira yire la Muhamadu de nana e kisi jahannama ma mun mi bonya ka tɛmɛ o yɛrɛ bangeli kan foyi Allahu akbar Aidara ni ɲinɛna sababu kɔ a bɛ gɛlɛya i bolo dɛ a bɛ gɛlɛya siga t'o la diinɛ in sababu ye Ala kira de ye ale don Allahu akbar foyi tɛ se ka bonya ka tɛmɛ o kira yɛrɛ bangeli kan o tɛ kɛ wa kuranɛ yɛrɛ de ye an yamaruya ko an ka nisɔndiya ni Ala kira ye Aidara qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabizalika falyafrahu Allahu akbar huwa khairun mimma yajma'un Allahu akbar a ko Muhamadu a fɔ muminiw ye ni ne Ala ka fusamantiya ye ni ne Ala ka hinɛ ye ko muminiw ka nisɔndiya ni Ala ka fusamantiya ye o ka nisɔndiya ni Ala ka hinɛ ye ko o hɛrɛ ka bon u kan ka tɛmɛ u bɛ fɛn o fɛn fara ɲɔgɔn kan siga t'a la Allahu akbar Aidara ni Ala kuma n'o ye a ka kuranɛ a tigi kubara
Allahu akbar. Ɔ e k'i yɛrɛ ɲininka ko jɔn ye ala ka hinɛ ye. Siga wala ala ko a ma haya wɛrɛ la o wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Allahu akbar. Nabiya a ko Muhamadu ne ma e ci foyi kama fo n'a kɛra hinɛ ye ka na n ka dafɛnw ye. Allahu akbar. O cɛ siga ɔ jɔn ye ala ka hinɛ ye sa Allahu akbar. o tɛ ala kira ye. O don kuranɛ dun ye e ni ne yamaruya ko an ka nisɔndiya ni kira ba ye. siga t'a la. ni ne ko n ko mɛ n ta bila a ka bangeli don na o bɛ bɛn. siga t'o la. ni ne ko min nisɔndiya ni ala kira ye don o don k'aw nin bɛɛ bɛ bɛn. kuranɛ ma nisɔndiya togo fɔ. ayi a m'o fɔ. a ko i mana nisɔndiya n'a ye cogo o cogo. siga t'o la o don. o ye ala ka dalilu y'i bolo. wala. kuranɛ kɔnɔ. Allahu akbar. Aydara. an ka kira ba ni Muhamadu don sallallahu alayhi wa sallam a kun bɛ sun dɛnɛ o dɛnɛ. o bɛ kɛ. k'aw nana kira ɲininka a ka dɛnɛ sunni na. a ko ne bɛ sun dɛnɛ ka ala fo ka ala barikada munna ne Muhamadu bangena dɛnɛ. riwaya dɔw b'a fiyɛ k'a b'a fɔ ko n kira ye fana dɛnɛ ko o la mi ala fo o la. Allahu akbar. Kaka. jɔn fɔlɔ ye a yɛrɛ ka mawludu nisɔndiya kɛ. ale don. Muhamadu tɛ. ale don siga t'o la. ni ala barikada kɛnɛ de. Aydara. ka ala fo ka ala wale ɲuman dɔn ko a ye kira mun di an ma a nana an bɔ namaraw la ka an bɔ tɔɲɔniw na waati mun na ni denmuso kun bangena arabuw b'a minɛ k'aw ka a fitinin ka dingɛ sen k'a bila a kɔnɔ ko a tɛ se ka kɛlɛkɛ muru ta kira de nana musow bɔ o jɔnya juru in na ka musow kɛ hɔrɔn ye nin kɛnɛ in ye ala foli de ye ka ala wale ɲuman dɔn ka ala barikada o kira in bangeli la mun ka kan ka tɛmɛ o kan. Allahu akbar. O bɛ kɛ. o foyi ma kan ka o bɔ. siga t'o la. Allahu akbar. nka anw ye mun faamu mawludu la. wala dɛ. mun ka bon anw bolo mawludu la o de ye ko kira kanu in t'i da ye. a n'o ka jan. kira kanu t'i da ye dɛ. ayi Allahu akbar. wala. ni kira tɔgɔ fɔra dɔrɔn ka girin sallallahu alayhi wa sallam o tɛ kira kanu ye. Allahu akbar. Aydara. anw ye mun faamu a la. mawludu bɛ ɲɛ e bolo waati jumɛn. mawludu bɛ sabati e bolo waati jumɛn. jogoba minnu kun bɛ ala kira la fo o jogobaw ka dafa e la i ka mawludu bɛ ɲɛ o yɔrɔ in de la. siga t'o la. Aydara. ala bɛ ka kira mankutu wagati min na kuranɛ kɔnɔ a m'a fɔ ko arabu don. ayi o ma fɔ. a m'a fɔ ko a cɛ ka ɲi. ayi o ma fɔ. a m'a fɔ ko ala kira bi si seli la misiri kɔnɔ. a m'a fɔ ko kira bi san bɛɛ su. bali wa innaka la ala khuluqil azim. sigi Aydara. Allahu akbar. ala ko kuranɛ kɔnɔ ko Muhamadu e jogo ka ɲi i bi jogo baw kan. Allahu akbar. i ka kira kanu na ni jogo de. o kɛra. wa ala tilala ka mun ɲini e fɛ ko ale ye ala kira kɛ aw bolo ladege yɔrɔ ɲuman ye ko an ka kira ladege a jogow la kuranɛ kɔnɔ ni ala de kumakan ye. siga t'o la. lakad kana uswatul hasana. Allahu akbar. ko ne ye kira ba in kɛ ladege yɔrɔ ɲuman ye aw bolo a ka kira ladege kira jogow la. Allahu akbar. o don. ni kira kɛra e ni ne bolo ladege yɔrɔ ɲuman ye kira tanuna ni jogo mun ye wajibi ye e ni ne kan an fana ka tanu ni o jogo kelen ye. kɛnɛ kan. Allahu akbar. ni an ma tanu ni o ye kira kanu ma sabati fɔlɔ dɛ. a ma sabati siga t'o la. ne bɛ aw ɲininka yala kira tanuna ni jogo min ye bi anw selilaw tanunen don ni o jogo ye wa. ayi o ma kɛ. an bɛɛ bɛ kule la k'an ye silamɛ. an bɛ kulo. an bɛɛ bɛ kule la k'an bɛ misiriw kɔnɔ. nka bi mun dabila la. oyi. Allahu akbar. dangadenya dabila la wa. ayi o ma dabila. suɲɛni dabila la wa. ayi. namara dabila la wa. o ma dabila. yala sugu kɔnɔnaw na kulotigɛw dabila la wa. ayi a ma dabila. anw tanuna ni mun ye bi.
kabakoba Allahu akbar. i bɛ taa anw ka cɛkɔrɔba de ka banni kɛyɔrɔ la san 60 san 80 i bɛ mun mɛn ko Bokariya Bokari ma misiri bila dɛ Ayi a tabla. hali o don a kuma mɔdenni bolo a dɛsɛlen a ye a minɛ a sigiyɔrɔ bɛɛ filɛ f'a dɛsɛra ka biri a y'a sigi nin yɔrɔ in de la ka seli a ma misiri bila fiyewu Allahu akbar. misiri koɲɛ foyi kun tɛ fɔ a kɔ an ka misiriw kɛ su kun kalifalen don ale de ma fɛn o fɛn kun bɛ misiri in kɔnɔ a wulilen don bi anw tanunen don n'o ye dɛ Allahu akbar bɛ fɔ. Allahu akbar. ko misiri ma bila sunkalo foyi kun tɛ fɔ a kɔ yan an bɛn kuma an sun tigɛ nin yɔrɔ in na an seli yɔrɔ kun ye juma na nin yɔrɔ in de ye juma yɛrɛ a kun t'o bila fiyewu depuis 10 heures a bɛ misiri kɔnɔ o bɛ mɛn Allahu akbar bɛ mɛn. anw ka janaja kɛyɔrɔw la Allahu akbar bɛ mɛn. nka Bokariya a kun bɛ siran Ala ɲɛ dɛ i kun tɛ Bokari denmuso ni cɛ jɔlen ye fiyewu a ka da la bi i t'o mɛn fiyewu Ayi o tɛ mɛn. Allahu akbar. Bokariya a kun bɛ siran Ala ɲɛ nin denkɛ kun tɛ taa jɔ maa si denmuso nɔfɛ i t'o mɛn fiyewu Ayi Allahu akbar o tɛ mɛn. Allahu akbar. Bokari kun bɛ siran Ala ɲɛ n'a ye layidu mun ta a bɛ o dafa a ti fila fɔ fiyewu bi i t'o mɛn Ayi o tɛ mɛn. Allahu akbar. Ajira. mɛ si kun tɛ don a ka so a musow kun bɛ disa biri ka ɲɛ a denw kun tɛ seere garido mɔndenw ni kɔciw ni kɛrɛciw don o tɛ mɛn bi Ayi o tɛ mɛn. Allahu akbar. Ajira. k'a fɔ cɛkɔrɔba nin ka mara kun ka ɲi dɛ depuis 20 heures a ka da bɛ tugu Allahu akbar. nin denw kun maralen don ka ɲɛ u ka arajo jekan tɛ maa tɔɔrɔ ninnu kun tɛ maa si tɔɲɔ quartier kɔnɔ yan sigiɲɔgɔn ɲumanw kun don i t'o mɛn fiyewu mun bɛ mɛn ko a ma misiri bila Allahu akbar o dama don. Ajira. bi kira ladigera anw fɛ mun na Boy. kira ladigera anw fɛ mun na Boy. Allahu akbar. kira jogo bɛɛ bila la A bɛɛ bila la. Ajira. ka sɔrɔ kira tanuna ni jumɛn ye kuranɛ kɔnɔ jogo Allahu akbar. wa silamɛya fana na kira ye jumɛn yira silamɛw la kira ye o jogo kelen in de yira Siga t'o la. Ajira. a k'a bɔ e ye dɔrɔn Wala wala dɛ. ko kira kɛlen ka sahabaw bila Seydina Ali kɔrɔkɛ Jafar Allahu akbar. a don ale kun bɛ o jamakulu la a gɛlɛyalen silamɛw bolo Maka Ala kira ye o ci Afiriki ya Éthiopie Allahu akbar. ka na Habasha Allahu fɛn akbar. in bɔ tan a bɛ Najashi fɛ yen Allahu akbar. u selen yen o y'a sɔrɔ sanni feere bɛ a don Habashakaw ni Makankaw ni ɲɔgɔn cɛ Makan kafiriw ni ɲɔgɔn cɛ kafiriw bɔra Makan ka na Habasha ka na silamɛw nɔfɛ Najasi fɛ yen ko u ka jɔnw don u b'o la u k'u segin u ma Allahu akbar. o yɔrɔ la Najasi k'u ma ko a ti kɛ tan fɔlɔ Allahu akbar. ninnu nana ne fɛ yen an ka u lamɛn u nakun ye jumɛn ye Allahu akbar. o yɔrɔ la u ye kuma di Seydina Ali kɔrɔkɛ ma Jafar ma Allahu akbar. a ko Najasi ma ko olu kun kɛra jamakulu dɔ ye kunna qawman ahlal jahiliya na'budu al-asnama wa na'kulu al-mayyita wa naqta'u al-arhama ko olu kun kɛra kafiri jamakulu dɔ ye u bɛ jirikuruw bato u bɛ boluw sɔn Allahu akbar. u bɛ dufasogow dun u bɛ sinjiw tigɛ u bɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ mun ka se ka bon mun ye ka o bɛ bi u kan Allahu akbar. Ajira. ko olu tora o togoya in de la fo Ala nana kira dɔ ci ka bɔ min ka bɔ olu yɛrɛ de la Allahu akbar. na'rif nasabahu Allahu akbar. ko o kira in anw bɛ a bɔkolo dɔn Muhamadu bɔra bɔkolo mun na bɔkolo in ka sanu Siga t'a la. balimakɛ n balimamuso min k'i ka kira de d'i ma i ka Muhamadu lajɛ
an mangututɔla lajɛ waati jumɛn seli mana waati mun na waati jumɛn sun mana waati mun na waati jumɛn hiji mana waati mun na i ka kira jogow lamɛn. Allahu akbar. Aidara. Allahu akbar. ko anw bɛ kira ye an bɛ na'arif nasabahu an bɛ nin cɛ in bɔkolo dɔn. Siga t'o la. a bɔra fa mun na ni Abdulahi don a fa ma sɔn kulonkɛ ma ni fa ye ma tiɲɛni kɛ Abdulahi a ma tiɲɛni kɛ an b'a bɔkolo dɔn. Allahu akbar. Allahu akbar. Aidara. a bɔra ba mun na ni o ye Seyida Amina ye ba in kun ka sanu kulonkɛkɛla kun tɛ maalankolon kun tɛ anw bɛ ba in dɔn danbetigi kun an b'a wolo ba dɔn. Allahu akbar. Aidara. Allahu akbar. n y'a sɔrɔ silamɛya tɛ yen. O y'a sɔrɔ seli ma daminɛ. an bɛ kira in bɔkolo dɔn wa sidikahu an b'a ka tiɲɛ fɔ dɔn. Allahu akbar. an b'a ka tiɲɛ fɔ dɔn. wa amanatahu an b'a dɔn mɔgɔ laadiri don danaya b'a don an b'a ka danaya dɔn. wa afafahu a ka yɛrɛ minɛ a kulen don n'a yɛrɛ ye a mago tɛ maa ka nafolo la a mago tɛ maa walimuso la a mago tɛ foyi la anw bɛ kira in jogow dɔn an b'a dɔn k'a sɔrɔ a ma kɛ kira ye fɔlɔ. n ko jogo de bɛ cɛ da ɲɔgɔn na. Siga t'o la kɛnɛ kan. dati maaw tugu mɔgɔ kɔ dɛ mun bɛ mɔgɔw tugu mɔgɔ kɔ i yɛrɛ kɛcogo i ka kɛwale o de bɛ cɛw tugu i la o de bɛ cɛw da i la. Siga t'o la. e fɛn o fɛn dara ko gansana. An ta ko gansana. Allahu akbar. ne tɛ a kɔ ko n fa don ala bɛ ne dɔn. Allahu akbar. Allahu akbar. aw ne ye cɛ mun ye anw tɛ tugu cɛ dɔ kɔ ten. Sigi Aidara. Allahu akbar. anw ma da la ko jama b'a nɔfɛ dɛ. O ma kɛ. awɔ a ye an don kalan na. O kɛra. an ye dɔɔnin faamu. an ye cɛ ni nkalon ɲini jumɛn de ye tiɲɛ ye. Allahu akbar. Warabbil Kaaba ni an ye tiɲɛ wɛrɛ ye ka tɛmɛ a kun bɛ mun kan ne tun b'a fɔ a ye salamu aleykum. Siga t'o la. Aidara. Allahu akbar. ni ne tun ye cɛ sɔrɔ fɛn wɛrɛ la ne tun bɛ taa. Allahu akbar. Kosɔn. nka an ye cɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn na an y'ale de lajɛ fɔlɔ. Allahu akbar. cɛw tugura kira kɔni dalilu de ye. O don kɛnɛ kan. ninnu dara kira la ko jumɛn na an b'a bɔkolo dɔn. anw ye Hayidara bɔkolo lajɛ fɔlɔ. an y'a sɔrɔ o ka sanu. Allahu akbar. o kɔfɛ u tugura ala kira kɔ mun na k'o danaya b'a don an ye a lajɛ yala danaya b'a don wa an ye an ka danaya bɛɛ sɔrɔ Seyidi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara. Subhanallah. La ilaha illallah. Aidara. an y'a dafalen sɔrɔ a la. Siga t'a la. a ka ala ɲɛ siran ɲɛ na. Allahu akbar. O ye tiɲɛ. a ka hinɛ na a ka yafa la. Allahu akbar. a jugu man kɔni. Allahu akbar. wa an y'a ye a ye kuma o kuma bɔ a da kɔnɔ ale fɔlɔ de kɛra o waliyaba ye. kɛnɛ kan. o de y'an tugu a kɔ. wa an bɛ sa a kɔ dɛ. an bɛ sa a kan. Allahu akbar. an bɛ sa a kɔ. n bɛ k'i ka kira yiri la. siga t'a la. Allahu akbar. cɛ bi da cɛ la ni a jogo de ye. o don. Allahu akbar. kira jogo de ye ninnu minɛ. u ko anw bɛ nin cɛ in dɔn. a nana ko a ye kira ye. munna an tugura a kɔ parce que nka ni kira cɛ a jogo kun ka ɲi. siga t'a la. Aidara. a kɛlen kira ye a nana mun fɔ fɔlɔ. ko an ka seliya an ka suwa. la kira ma n'o fɔ. ayi a m'o fɔ. fada'ana ilallahi linuwahidahu. ko a ye an wele ka na ala kelen b'an ci a ma an ka ala kelen bato k'a dɔn k'a fɔ ala kelen de bɛ yen. kira in ye olu wele ka na o de ma. wa amarana ko an ka fɛn to yen wa nakila anw ni an faw tun bɛ ka fɛn minnu bato ko an ka o to yen ni o ye jirikuruw ye ani boluw ye. wa amarana bisidiki alhadis. ko kira nana anw yamaruya ni jumɛn ye ko an ka kɛ tiɲɛ fɔla ye. n bɛ k'i ka kira de yiri la. n'i y'a sɔrɔ silamɛya daminɛ wagatinin de don
N'i y'a sɔrɔ kira ma hijira fɔlɔ, n'i y'a sɔrɔ seli tɛ yen, sun tɛ yen, kira nana silamɛw yamaruya ni jumɛn ko an ka kɛ laadiri ye, an kana kɛ nkalontigɛla ye fiyewu, an ka tiɲɛ fɔ. Ɔ bi aw bɛ cogo di? A ɲɛfɔ. Tiɲɛ fɔra anw fɛ. Ayi o ma fɔ. Tiɲɛ ma fɔ dɛ. O ma fɔ fiyewu. الأول A fɔlɔ fɔlɔ. أرفع البركة من الأرض. Jibrila ko ala kira ma. A ko Muhamadu i fatulen kɔfɛ. Ne Jibrila na jigi dugukolo kan. Na jigi kana barika ta ka bɔ dugukolo kan. Allahu akbar. Jibrila ye nin fɔ ala kira ye. A y'a fɔ. Ko barika mun bɛ dugukolo la. Muhamadu e fatulen kɔfɛ. Ne na jigi ka o barikaw ta ka bɔ yan. Allahu akbar. Bi an b'o tile la dɛ. An b'o la. Yala barika ma ta wa? A taara. Ko barika taara dɛ. A taara kosɔn. Fɔlɔ i komi yɔrɔw sɛnɛ. Nɔgɔ ti k'a la. Tiɲɛ. A bɛ fɔ cogo di angɛrɛ ti don a kɔrɔ. Tiɲɛ. A b'i i balo ka i ka du balo. I ka sɛnɛfɛn bi ɲɛ. Siga t'o la. Bi i bɛ hectare sɛnɛ bi. A bɛ mun nafa ɲɛ? Foyi. Barika bɔra dugukolo la. O kɛra. Fɔlɔ barika kun bɛ an ka sɛnɛw la. An ka mɔgɔ kelen walima du kelen ka foro a sɛnɛ nɔ bi dugu tɛ se ka o sɛnɛ. Tiɲɛ. Siga t'o la. San 7 jigiɲɛ i kun b'a ye fɔlɔ an ka du dɔw kɔnɔ. Allahu akbar o tiɲɛ. Samiyɛji kelen na olu bɛ se ka san 7 balo bɔ. Tiɲɛ. Siga t'o la. O tun bɛ kɛ. Nka bi alaw bɛ san 1 balo sɔrɔ. A tɛ sɔrɔ. Allahu akbar. Barika bɔra a la. Kɛra Hayidara. Fɔlɔ barika kun bɛ wariw la. Siga t'o la. Wallahi. Anw m'a ye o. Allahu akbar. Nka o don na an mɔkɛ dɔ ko an ma. A coupe. Ko 20,000 kun bɛ taa ni mɔgɔ ye Maka. Ka taa hiji kɛ ka segin. A y'a fɔ an ye wajulu kɛ yɔrɔ la. Tiɲɛ. A y'a fɔ. Badiri kun tɛ yen yan. A tun bɛ yen. Allahu akbar. Kɛra an bɛɛ ɲɛna ye. Ko 1948 ou bien 40 combien? 38 ya. 48. Ko o waati 20,000 o bɛ taa ni mɔgɔ ye hiji la. I bɛ taa hiji kɛ ka segin. Siga t'o la. Nka sisan 500,000. Allahu akbar. 20,000 tɛ se bilen. Ayi a tɛ se. Allahu akbar. Ni 1,000,000 ma k'i kunna fo 5 e t'a man di bilen. Allahu akbar o tiɲɛ. E nin t'a la dɛ. Allahu akbar. Barika ma bɔ wari la. Bara la pewu. Nka o Maka kelen in de tɛ yen yan. O kelen don. Sige. Alikaba falenna. A ma fɔlen. Madina kelen in tɛ yan. O kelen don Hayidara. Sɔfani Maruwa kelen in tɛ wa? O kelen don. Arafa kelen in de tɛ yen wa? O kelen don. Allahu akbar. Depuis n'a dɔn ko barika bɔra kow la. Sige. Allahu akbar. Bi barika bɔra fɛn bɛɛ la. Allahu akbar. Fɔlɔ ni 5 dir'i ma. A kun bɛ mun ɲɛ i ye. Bi 200 tɛ o ɲɛ. A t'a ɲɛ. Allahu akbar. I m'a ye bi denw kɛra cogo di? Allahu akbar. Walawala. Fɔlɔ barika kun bɛ furu la. Furumuso kun bɛ a cɛ barika ɲini k'a suli a cɛ ye. Ala kun bɛ barika denw di a ma. Allahu akbar. O kɛra. Allahu akbar. Fɔlɔ o kun bɛ yen dɛ. O kun bɛ yen. Fɔlɔ nɛgɛ haya an fa ko an ma ko musow de kun ye u denw ka nɛgɛ haya ye. Allahu akbar. I ko di? Musow de kun ye u denw ka nɛgɛ haya ye. Allahu akbar. Ni u denkɛ bɛna taa kɛlɛyɔrɔ la ba b'a wele. U b'a fɔ a ye ko n den i tatɔ filɛ nin ye kɛlɛyɔrɔ la. A b'a ka tafe bolo juru dɔ fara k'a ka tafe kun dɔ tigɛ k'a di a den ma. A b'a fɔ n den nin minɛ i ka a siri i cɛ la ni o y'a sɔrɔ ne furu i fa ma ka bi sɔrɔ e fa ma deli k'a fɔ kelen ne ko 2 ni o sen jɛlen don o bolo jɛlen don n den i bɛna taa kɛlɛyɔrɔ la Ala ka taa ni ɲuman ye ka segin ni ɲuman ye. Ni ye kafirimuso de mankan ye. Selilamuso ko tɛ dɛ. Ayi o ko tɛ. Allahu akbar. Hayidara. Fɔlɔ. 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 Fɔlɔ.
abi afwa de nde ne furu I fama ka se bima no ya soro ne ti che were do ni e wolo fate I tato fle ni e kele yoro la ni marfa kise kere san kise e ka bo o la kana ne soro ya ni wa soro se jele do bolo jele do Allahu akbar Aidara ati Qur'an kala yi ai o te kala ati hadisa kala yi ai Allahu akbar bon kumu de u lablata keneka kaw o de bi ta kele yoro la ka kila ka segi kana abba soro yi fenta soro Allahu akbar weche nga sisan ne bi taa mimu vanga jenu ayo do wa bawla ka bode anyafo Allahu akbar Aidara ina kana nyoyi de Allahu akbar kana fo kana fo Allahu akbar ha babi kile ka fa buruja yere nyela siga tola ni fa ko kele ba ko keme siga tala be ba do Allahu akbar weche ni sarola ki ta to do fenyini ena fenzoro ai atesoro baraka boro fu Allahu akbar Aidara baraka boro diuna Allahu akbar dede kan masa balo siga tola Qur'ane o de ni an fe ko ay masa mun do an garzigala an ga hine masa mun Allahu akbar Aidara ko ala ngana fu ma merdi wala takullahuma ufi Allahu akbar ko ani kana fu ma Allahu akbar wa kullahuma qawlan karima Allahu akbar waghfir lahumma jana'a dhulli min ar-rahmah Allahu ko ika kuma barkama fo in masa nunu ye ala ye here mun diye ika o kama jigi in masa ye ko ika here ke bange banu ye Allahu akbar Aidara ne Qur'ane ka kuma ye Qur'ane biya ngabi masa o sera ka ta an fe wa mata Allahu akbar mata de mata fiyo e mun kan ke fa hakli sigi yoro ye ni e de kera o toro bay barka be mi bi oti ibita an ga kimini ngoro fale de so aba da ka ke sunoko ye fo 15 heures ka soro afa bi furo kono Allahu akbar oche senena Allahu akbar ibi an ga bi jeni de afale no jeni play abina sigi ka te daga sigi dala ka soro afatale no wotoro pushe la ka baliku mala ngolo dale to o denjolo joli be an ngolo o kacha Aidara Allahu akbar kacha de ni fama nan so di daga tiski tesigi Allahu akbar depuis choroba yere ta do ko ni sare ka duchira Allahu akbar Aidara ambade wanya fa cogo mina korofo damine la ka fo ni anye azope kasangani islamia de meton jakuluba mbe jiya kono jami iya to ansarudini oloka laini shirifla dufe ka fo afana nkaramogo aka dindu mammi mina islamia nyeda nyuma nyiro ka mara kono mi bolo bena Harun Rashid Haidara ma Nurul Islam mi sorla o mauludu kene bakono o de kunyeni ka fo ka wole nyimando sangani wati au ko nyama dalila ala wele munu kera sarakati munu bora ala ka ke kolosmani basigi ka do jiya kono ni mauludu de yere horoma e ka barka do nesigi bawla folila kuma ba ante 50 nyina ambata ka islamia nye joro ni islamia nye joro ma afana karamo wa sayyidu Sharif Usman Barana Haidara kala kana nyeme nyona shukran lakum ala katanga kono la kaira alla gira ya gaira dare dare mamadu ya mati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira